Dadra de o. Na ye fɛn la min man ɲi a y'a ɲini ya k'o wuli n'aw y'a faamu nka n ka de ala la ala min ye asura ye k'o ye cɛ kelen ti faama ninnu na ne ni min gɛrɛla ɲɔgɔn na mɛtiri kɛmɛ tɛ yen mɛ ne ni olu de jate sofɛriw de anw de bɛ kari kɔnɔ e mana kɔnɔya cogo cogo ala k'an ka sofɛrikɛ ɲɛ ci fɔ i yɛrɛ kɔ dɛ ba bolo bɛ batigi ma mɛ a posɔni tagala o ti fɔ ba yɛrɛ kɔ donc ola ne ka hakilina ye nin kuma de n'u ma ɲi a ye dugawu kɛ k'u ka ɲi ne b'o fɔ yɔrɔ caman dɔ kuma ɲi o ɲɛ na o sɛnɛ wari kun ka ɲi Umaru kun bɛ boli sɔn tellement k'a fɔrila f'a y'a ka boli dɔ dilanni kama o ye don dɔ mɔgɔ y'a minɛ a taalen dɔ boli ma tamaro boli ma ko cɛ n'i ma dumuni ɲini ka di yan o bɛ ɲini ka ban boli ma kuma a nan'i don a ko bɔn n bɛ ɛri dɔ d'i ma n'o tɛmɛna n b'i dun o ɛri sera a nan'i don a ko i ma dumuni di yan dɛ o yɔrɔ bɛɛ a ye a ka tamaro boli kamalen t'o ci a y'o dun a kɛra kɔnɔ ko san'o ka ban ko a bɛna dɔ d'a ma o ma dɔ ye Umaru ye boli fɔlɔfɔlɔ o cogo la fo k'a tɔ to a kunkolo ye a nana ye sababa de tu a y'i bolo da boli kunkolo la k'a bɔgɔti k'a tamaro dun k'i sigi don dɔ a tubira min kɛ a sigilen yɛlɛra kira ko a ma ko mun kɛra a ko kafiri nalen don a ko ne tun bɛ boli sɔn na waati min ko ne ka boli dɔ tun ye tamaro a ko nka Mamadu ma d'a la fiyewu ko boli tɛ se ka bɔ wula fɔ tamaro in dunnen kɔ ka ban o Umaru ale de ye tigɛ segin ka denmuso ɲɛnama don a kɔnɔ Umaru b'a la ka tigɛ siri waati min na denmuso nana parce que arabu tun ye muso dɔgɔya kojugu silamɛya de y'a ko ye Umaru nana a bɛ k'a tigɛ siri ne ye bɔgɔ kɔ denmuso bi bɔgɔ kɔ a ma ɲɛ denmuso ko a ma a ko baba k'i b'a la ka mun kɛ tigɛ in na a ko a denmuso ma k'i bɛna ye min kan u ye tigɛ bɔ ka ban dɔrɔn Umaru sinna ka denmuso ta ka wuli tigɛ kɔnɔ ka bɔgɔ k'a kan a sara Umaru ma tila ka kɛ silamɛya mɛ a kɛra silamɛ cogo di Alakira de y'a tɛgɛ ja a ko Allahumma a'izzal islam bi ahadil umari ala silamɛya bonya ni Umaru tɔgɔ filɛ o dɔrɔn bɛ yen parce que Umaru filɛ de tun bɛ yen ala ko tɛ se ka f'u ɲɛna a tɛ se ka kɛ u ɲɛna Umaru bɛ siyama ni Umaru bolo ka taa mɛ o jaabi Umaru bolo ka taa o ma ale de tubira ka tila ka kɛ silamɛw dɛmɛbaga ye fo a tila ka kɛ sɔhaba filanan ye bɛɛ ko a ma ko Faruku ka kɛ silamɛw ɲɛmɔgɔ ye o tuma n b'a fɛ ka min fɔ n'i ka faama ma ɲi dugawu kɛ a ka ɲɛ mɛ boyi o ye ko wɛrɛ ye dɛ ne ka nin so in a bɛ soba na waati min na n'i y'a di masɔn dɔ ma n'i y'o boyi n'i ye masɔn wɛrɛ wele ka na o bɛ na kɛ ta ko nin yɔrɔ man ɲi o b'a wari n'o ye dɔɔnin kɛ n'o taara n'i ye masɔn wɛrɛ wele o b'a fɔ cɛ Konate nin a tɔgɔ da fiɲɛ ka dɔgɔ o fana bɛna wari donc Konate bɛna si kɛ masɔn kura t'a la wa Konate ti don so kɔnɔ parce que bɛɛ bɛna kari mɛ n'i y'a to kelen ma k'a dɛsɛ k'a to a la yen défaut min b'a la n'i ka masɔn wele nin yɔrɔ défaut b'a la a b'a dilan a bɛ to ɲɔgɔn bolo f'i bɛna don so jɔlen dɔ kɔnɔ donc an k'an jija an ka faama ninnu dɛmɛ an b'u dɛmɛ ne b'o fɔ fɛn o fɛn kan ka kɛ ne ye ne y'a bɛɛ sɔrɔ ne ka denbaya bɛɛ taara Maka voilà juru foyi tɛ yen donc la ni ne ko a y'u dɛmɛ o ti nata ye ni ne tun kan ka fɛn sɔrɔ o bolo ne ye n ka bɔn dilan miliyɔn 700 a tun bɛna fɔ ne ye ko Konate merci ne ma faama y'o la donc ni ne ko o ka ɲi a y'u dɛmɛ a ye Konate lamɛn an b'u dɛmɛ a ka ɲɛ u bolo n'u ma ɲi ni asura ye dugawu kama a y'a dugawu dusukun na ala minnu bɛ an kunna jogo dɔ b'u la min ti bɛn ala jogo b'u la ministre min ye mobili bɔ izini kɔnɔ ka défaut réparé kɔnɔ o ti dɛsɛ o la donc o la a y'o to aw ka dusukun na ka dugawu kɛ bɛnbaliya ni fitinɛ ni balo minnu bɛ yen ala k'a bɛɛ wuli ala ka miliyari caman di an ma ala ka miliyari caman di an ma ala ka miliyari caman di an ma ala ka izini caya jamana kɔnɔ
ala ka izini caya jamana kɔnɔ ala ka baaraw caman jiji ala ka baaraw jiji mɔgɔ o mɔgɔ nana an bɛ bin maa o maa na min tɛ se ka fɔ ni min tɛ se ka fɔ a ye a bɛɛ don ŋaniya na ala k'a bɛɛ nɔgɔya ni ala kira hɔrɔma ye sɔnni ala la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال اللهم إنا نسألك بعظمة بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بجلال بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بجمال بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بكمال بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بثناء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك ببهاء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بثناء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بآلاء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالضياء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالنور بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بفضائل بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالتصريف بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالخصائص بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالمقام بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك باللطائف بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بأسرار بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بهيبة بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك برقائق بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالدقائق بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالملوك بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالحروف بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالابتداء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بانتهاء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بإمداد بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بإحاطة بسم الله الرحمن الرحيم أن تدخلنا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايخنا وأنصارنا وأنصار أنصارنا وكل من أسند أمره علينا في كنفها وتمدنا من مددها وترزقنا بهدها إلهنا ألف إلينا مفتاح الإذن الذي هو كيف المعروف حتى ننتج في كل بداية باسمك البديع الباقي البار البارئ البائس الباسط الباطن الذي افتتحت به كل رقم مصدور وأنت بلا هو فأنت بديع كل شيء وبارئه لك الحمد يا بار على كل بداية ولك الشكر يا باقي على كل نهاية أنت البائس لكل خير باطن البواطن بارك آيات أمور كلها باسطا ذاك العالمين بارك اللهم علينا في الآخرين كما باركت على سيدنا إبراهيم إنه منك وإليك وإنه بسم الله الرحمن الرحيم إلهنا نسألك بسم الله الرحمن الرحيم وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظنا وبلادنا من كل فتن وبلاء أن تحفظ جمهورية مالي من كل فتن وبلاء أن تحفظ جمهورية مالي من كل فتن وبلاء وأن تستر عيوبنا وتهدينا إلى صراطك المستقيم وترزقنا الحلال وبارك لنا فيه إنك على كل شيء قدير. أين يسري؟ مما وقع أين ونبرأ ala an ka sakura bisimila ni e yɛrɛ tɔgɔ di
ko bisimilahi dɔrɔn a bɛ ko min ko ala ma i janto nin na ala an ye san wɛrɛ ye an ye jamana bisimila ka kɛ yɔrɔ ta la tɔgɔ wele ala i janto jamana in na ala i janto jamanadenw minnu bɛ tunga fɛ an ka ɲinɛw kɔ u ye ko caman kɛ bɛɛ kɛ ala ɲɛna ala ka bɛɛ sara ala kɛ hɔrɔnma ye sɔrɔ ala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب